Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sagolen don Malati ka bɔlɔlɔw sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi nin y'an ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o dɔ o de ka fɔ Yanfolila mara la, a yɛrɛ ka fɔ ko projet kura dɔ kɔni bɛ ka sigi sen kan, n'o bɛ min ye sifilakaw ye, olu ka baarako kɔni kan. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ min ye avril kalo tile 7 kɔnɔna ye, Yanfolila dugu kɔnɔ, ko cérémonie de lancement dɔ kɛra, n'o ye o kɛra projet kura dɔ kan, n'o projet in tɔgɔ soutien à l'auto emploi, n'o ye fɛn ye, fɛn bɛ kɛnyɛrɛye baara, n'o b'o nɔgɔya sifinnakaw fɛ, ko o projet de kɔni tɔgɔ tun y'o ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin ye projet ye, a tɛna dan Yanfolila kɔni dɔrɔn ma. Min ye dugu wɛrɛw ye, a bɛ ka kɛ i n'a fɔ Kita, Wasolobale, ale ni Ɲuwan Ɲanga, a bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na. Wa a yirala k'a fɔ ko nin projet in musaka, k'o bɛ t'i jɔ miliyari 1 miliyɔn 500 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ma. Wa a bɛna kɛ wagati kunkurunin min kɔnɔna la, k'o ye kalo 24 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye, ka taa san 2022 ma, fo ka taa bila san 2024 kɔnɔna ma. Ayiwa, ko ni projet ale kɔni bɔra cakɛdaw fɛ yen, cakɛda minnu bɛ yen nɔ, n'olu bɛ maaw dɛmɛ baarako kɔni cadre la, ale ni an ka minisiriso min sigilen bɛ baara ale ni dugukolo ko kɔni kan, ko olu de hakilina kɛra ni projet ye, walasa u bɛna sifinnakaw dɛmɛ cogo min na, u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye don n'a nata. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ angɛrɛ ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma hukumu na, olu y'a yira k'a fɔ ko Segu mara la, ko angɛrɛ ko kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ, ko jateminɛw de y'a yira. Ayiwa, o ko hukumu na, u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la, Seguka dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ wagati min na ko bi, ko angɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ, ko sabula k'i bɛ Segu n'a fan caman lajɛ, k'i tɛ angɛrɛ ye. Wa maa dɔw yɛrɛ bɛ yen, ale bɔra ka yira k'a fɔ ko ale ye angɛrɛ sɔrɔ, nka k'a gɛlɛyara ale bolo, sabula ale y'a sɔrɔ Ɲɔnɔ dugu de kɔnɔna la, wa k'ale y'a sɔrɔ 6500 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen fana na, dɔ fana bɛ yen nɔ, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale m'a sɔrɔ, ko sabula ale ma, ale y'a ɲini, ale m'a sɔrɔ Segu lamini bɛɛ lajɛlen na. Wa ko ni olu bɛ taa u ka sɛnɛkɛyɔrɔ la, olu kɔnɔ gannen don kosɛbɛ, ka sababu kɛ angɛrɛ sɔrɔbaliya ye ani lakanabaliya min bɛ Segu mara la, ko a ka sababu ko ye. Wa a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la fana k'ale tɔ kɔni sirannen don, sabula kɛlɛ min bɛ Ukraine ale ni Russie cɛ, ko o kɛlɛ kana na se Mali angɛrɛ ko kan, ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko angɛrɛ fanba bɛɛ bɛ bɔ Ukraine de. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, min ye Kucalakaw ye, olu maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko olu ka angɛrɛ ko, olu tɛ se k'a fɔ ko a dɛsɛlen don, nka ko a ko nka ko a sɔrɔ ni kɔni ka gɛlɛn, sabula ko angɛrɛ doli olu ka dugu kɔnɔ, ko a ka suma. O de hukumu na, ni maa kofɔli ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gannen don, ka sababu kɛ angɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ Bamakɔ an bɛ wagati min na bi, ani Mali fan 14 dɔrɔn la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Tɔnbukutu mara la, a yira k'a fɔ Bonam Inali, ko o kɔni maire ka mobili kɔni suyɛnna. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ min ye avril kalo tile 6 ye, ko nin dugu kɔnɔna in na, Bonam Inali, ko ale maire, o ka mobili o suyɛnna, wa a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 18 kɔnɔna de la. Ayiwa, a kɛra maa minnu ɲɛna, olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye marifatigi dɔw de, ko u nana, nka olu kɔni siya ma dɔn, sabula maa t'a dɔn maa kelen minnu don. K'u nana, min ye chauffeur kɛ ye, ka sɔrɔ ka marifa kɔni tenku la k'o bagabaga k'o gɛn ka bɔ yen, ka sɔrɔ ka mobili in ta ka taa n'a ye. An bɛ wagati min na ko bi, ko fɛnjugu kɔni ma kɛ chauffeur kɛ in na, nka mobili in kɔni tununna, wa maa t'a dɔn a taara yɔrɔ min. Nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na, ni min bɔra la, an n'o da bolo kan don n'a nata. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Tɔnbukutu mara la, a yirala k'a fɔ ko min ye ekɔli karamɔgɔw ka akademi jɛkulu dɔ ye, ko olu kɔni tun bɛ baarabila dɔ la. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲa la, olu y'a yirala k'a fɔ min ye avril kalo tile 6 ye, san 2022 kɔnɔna la, Tɔnbukutu, ko ekɔli karamɔgɔw ka akademi jɛkulu min bɛ yen, ni a bɛ fɔ o ma les enseignants signataires du 15 octobre, ni olu ye ekɔli karamɔgɔw ka akademi jɛkuluba ye, n'o b'an fɛ yen Mali la, o balafara min bɛ Tɔnbukutu, ko olu ma kofɔlenw kɔni tun bɛ baarabila la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni tun ka baarabila kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'a fɔ k'u ka san 4 kɔni juru tun bɛ gouvernement na, o kɔni tun tɛ ka sara u ye. O musaka ko de hukumu na, ni ma kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ taa baarabila kudayi la, n'o o kɔni daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen. Nka a yirala k'a fɔ ko olu kɔni baara bɛɛ lajɛlen banna min ye avril kalo tile 6 ye, sabula ko u ni u ka ɲɛmɔgɔw kɔni ye bɛnkan fɔ walasa baara ninnu bɛ se ka jɔ cogo min na. Wa min ye u ka ɲɛmɔgɔw ye, k'u y'a layidu ta k'a yira k'a fɔ ko u bɛn'u ka wari ninnu sara. O de hukumu na, ni ma kofɔlen ninnu kɔni ye nin baarabila in jɔ fɔlɔ, an bɛ wagati min na bi. Nka u y'a yira k'a fɔ ko n'u ka laɲiniw ma sabati don n'a nata, ko u bɛna baara wɛrɛw kɛ walasa u ka laɲiniw ka sabati. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.